alamsaduna juin kalo kile saba an balima aw bisimila an malak cuka dun kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye mali cɛmancɛ fanga ɲɛmakura ko o kɔni bɛna sigi tɛnɛn don juin kalo kile 7 kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko colonel Asimi Goita ni ale kɔni ye bandaw ni o kɔni kun ye cɛmancɛ fanga ɲɛma ye ka o kɔni ka fanga kɔni yɛlɛma a yɛrɛ la ka fɔ ko ale kɔni bɛna bila bandaw kɔni nɔ la walasa ka se ka cɛmancɛ fanga in kɔni labaara k'aw ladɔnya ka fɔ bandaw ale kɔni ka fanga yɛlɛmalen kɔfɛ mali sariya sunba o lakɔlɔsibagaw olu kɔni ye yamaruya kɔni di Asimi Goita ma walasa cogoya min na a kɔni bɛ se ka kɛ cɛmancɛ fanga in ɲɛmakura ye o kɔni sababuya de la tɛnɛn don juin kalo kile 7 a bɛna kali malidenw kɔni ye walasa cogoya min na a kɔni bɛ se ka cɛmancɛ fanga ko o tɔ laban nin baara ninnu kɔni bɛɛ bɛna kɛ tɛnɛn don CICB la nɛgɛ kaɲa 10 wagati kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tarata don juin kalo kile fɔlɔ jatigɛwale tabaw olu kɔni taara bura yen sifin jɛkulu olu kɔni tɔgɔla soba ka taa yen ci kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko cɛ marifatigi dɔw maa minnu ma sugu dɔn ko olu kɔni taara bura yen sifin jɛkulu olu kɔni tɔgɔla soba min bɛ yen nɔ n'an k'o ma ko maison des jeunes ka taa mugujugu kɔni bila nin so in kɔni kɔnɔ ni k'a ci ko wa fɛnɛ ko machine ma fɛn fɛn kɔni tun bɛ nin yɔrɔ in kɔni kɔnɔna la ko u tilala ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ tiɲɛ tuguni kibara wɛrɛ min fɛnɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye sini juma don juin kalo kile 4 M5 RFP ale kɔni bɛna bɔliba kɔni kɛ monument de l'indépendance la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ M5 RFP jamakulu olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ka kɛ ni M5 RFP o kɔni ka san 1 sɔrɔli ye ale ni fɛnɛ ka segin k'u ŋaniyaw kurakuraya mali kurako ta fanfɛ ko o kɔni bɛna bɔliba kɛ ka kɛ ni sini juma don ye juma seli kɔni kɔfɛ walasa cogoya min na malidenw bɛɛ lajɛlen kɔni k'a dɔn ko u ma sɛgɛn wa u ma ɲina o baaraw kɔni hukumu kɔnɔna la kibaruw kɔni sera ma minnu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Imam Mamu Diko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna ye kɛnɛ in kan ko o sababuya la a ɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ko mɔgɔ kɔni ko u ta ye maliko ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen walasa cogoya min na u bɛ se ka ɲɔgɔn hakili lajigin mali taasira ɲuman kɔni na kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni juin kalo kile 2 ye a yirala ka fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 10 mali jamana kɔnɔ mɔgɔ 3 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la coronavirus yelen filɛ mɔgɔ minnu na olu kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro marabolo kɔnɔna ale ni Bamakɔ sigidaw kɔnɔna ma o sababuya la coronavirus yera mɔgɔ minnu na olu kɔni jate dafala mɔgɔ 14,000 ani mɔgɔ 281 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jate bɛ mɔgɔ 500 ani mɔgɔ 17 la mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jate bɛ mɔgɔ 900 ani mɔgɔ 770 ni mɔgɔ 40 na o sababuya la mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni b'a ɲini an bɛɛ lajɛlen kelen fɛ hali bi bɛɛ ka a janto a yɛrɛ la ka se ka sanuya walew ka olu matarafa walasa cogoya min na an bɛ coronavirus bana ko kɛlɛ ka bɔ mali jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ